daminɛ ni mun ye sɔrɔ Malikura taasira dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni ye a ko ale y'a kunjɛ a kun bɛ nanzarakan na kunun nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ye kɔmusolakaw fɛ yen mun kɔni jɔra ma hakili fɛ bi kuma min ni a kɔni n'a bɛ bɛɛ da la dɔgɔtɔrɔ kɔni ɲininkalikɛlaw u ma pan kunna dɛ ɲininkali u ye a kɛ a la u ye ɲininkali k'a la ko dɔgɔtɔrɔ ko yala ko kuranko min ni a gɛlɛya bɛ malidenw dala bi fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kɔni kamana gannen don ko cɛ mana wuli kuran muso mana wuli kuran denmisɛnnin wulila kuran maakɔrɔ wulila kuran bɛɛ ko kuran ko yala ko kuranko min filɛ nin ye k'a ko k'a bɛ cogo di dɔgɔtɔrɔ ko kuranko in kɔni ko gɛlɛya dɔ bi gɛlɛya min n'a bɛ jamana faama kɔni ni a bɛ a nin kan gɛlɛya min bi n'a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a degun ni a tɔɔrɔ a sera malidenw ma kosɛbɛ kosɛbɛ wa ko ɲɛ yɛrɛ b'a la ka ɲin'a la ko ye su saba ko wa ko kuranko ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ baaraw kɔni bɛ sen na walasa kuranko a bɛ se ka kɛ lafiya ye cogoya min na badabada k'a sababuya kɛ n'i y'a lajɛ ko degun min bɛ anw kan bi tɔɔrɔ mun bɛ an kan bi ko jamana faama kɔni ko a tulo bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ŋunangan na malidenw kule kan ko jamana faama a tulo bɛ a la ko baara min ni a filɛ nin ye wa k'a a bɛna nɔgɔya k'i n'a fɔ ko Mali armée k'a wulila ka t'i tɛgɛ da Kidali kan cogoya min na ka a minɛ k'a fara Mali kan i n'a fɔ dɔw tun y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ a bɔ an na cogoya min na ko kuranko kɔni k'a bɛna a kɛ ten a wulikajɔw bɛ sen na ko jamanakuntigi da yɛrɛ b'a ye sunɔgɔ tɛ a ye sabula ale n'a kɛw kɛ ka ɲɔgɔn ye kuranko kuma in u bɛ a kuma kɛ wa ko ale kɔni bɛ mun fɔ a la ko kuranko in ko wa k'a bɛ sɔrɔ i n'a fɔ an ye Kidali an y'a bɔ jugu bolo cogo min na wa kuranko ye ko a bɛna ɲɛnabɔ ten wa lafiya ni basigi ko a bɛna na wa kuranko a bɛ kɛ badabada ye Mali kɔnɔ wa ko a bɛ kɛ yɛrɛ ko waati dɔ la kuran kun bɛ tigɛ an na tile 2 kalaban yan tile 3 Banankabugu la kabini kunun 14 heures a tigɛra fo bi sɔgɔmada in na an m'a ye ko bɛna kɛ u bɛ don dɔ fɔ o la a bɛ kɛ histoire ye a bɛ don dɔ fɔ o la tabarikala dɔgɔtɔrɔ ko ten ko cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na bi k'i m'a ye ko minisiri mun bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen bɛ kuranko ma k'a kɔni ye taama kɛ ka taa Nizɛrikaw fɛ yen ko baara bɛ voilà su saba Tanti Bintu a fɔ tugun Tanti Bintu Tanti Bintu i n'a kana bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko Bintu dɔw Binu dɔw Binu Bunu dɔw b'a a ka ca dɛ a fɔ sugu ka ca sɛbɛn bɛɛ n'i ta fɔ cogo bɛɛ n'i ta fɔ cogo Tanti Bintu k'ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Nizɛrikaw fɛ yen ko dɔwɛrɛ tɛ ko k'a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa kuranko gɛlɛya min ni a bɛ an dala i m'a ye ko waati laban nin na ko cɛsiri ni wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ko a kɔni baara ko a bɛna nɔbɔ k'a sababuya kɛ k'ale kɔni bɛ min fɔ k'a bɛ ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔ ko ten dɛ an bɛ fɛ k'o de ma n'a bɛ ɲɛnabɔ ka ban kɔni k'a bɛ ɲɛnabɔ k'a bɛ ɲɛnabɔ i n'a fɔ Kidali ɲɛnabɔra cogo min na Wolomasiri tabaw fɛ n y'a kuma la kumabɔ ye a ka ca dɛ a ka ca a da sera yuruguyuruguw ma yɛlɛmaba minnu bɛ jamana kɔnɔ réforme a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma nka mun bɛ maaw ni kan bi su saba an y'o de ta k'o fɔ o de ye kuranko ye dɔgɔtɔrɔ ye mun fɔ a la o de ye nin ye dɛ o tɛ Ala k'an kunna diya an bɛ taa fan fɛ jamanakuntigi a so œuvre sociale jamanakuntigi ka baɲumankɛya taa n'a ye Jɛngɛ i b'a ye k'a fɔ ka don kunnafoni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Asimi Goyita ale ka œuvre sociale o cadre kɔnɔna na Jɛngɛ i b'a ye k'a fɔ Agibu Danbele ni o ye jamana faama ka conseiller spécial a kɔrɔsigibaga i b'a ye k'a fɔ Jɛngɛ u kɔni u ye dɔn kɛ Zeyina dɔn tun bɛ mɔgɔ min Jɛngɛ o de tun ye an balima chrétienlakaw ye a yɛrɛ de bonjour Tanti Bi avant ala ne m'a fɔ ko bɛɛ n'i ta dɔn wa bɛɛ n'i ta dɔn e ta jumɛn Tanti Bintu ne ta ye Tanti Bintu ye se ka cɛkɔrɔba ta ye Tanti Bi ye c'est ça Tanti Bi taa n'a ye dɛ taa n'a ye Jɛngɛ i b'a ye k'a fɔ ka taa ni kunnafoni ye halisa i b'a fɔ n tun bɛ k'a fɔ cogo min na œuvre sociale mɔgɔw Zeyina u sera an balima chrétienlakaw ma Jɛngɛ ka kɛɲɛ ni olu ka sunkalo ye i b'a ye k'a fɔ Jɛngɛ u ka sunkalo kɔni a bɛ sen na
a bɛ sɛnɛ dɛ. Awɔ. U ka sɔngɔli kɔni jangina a bɛ sɛnɛ i b'a ye ka fɔ ka kɛ ni o hukumu ye janginɛ. U kɔni taara ka taa dɔn kɛ u ye janginɛ n'o bɛ tali kɛ malo ale ni tulu ani farine kan janginɛ. U taara o di olu ma yalasa u bɛ se k'u boloma dɛmɛ ni o ye cogoya min na. Janginɛ b'a ye ka fɔ Asimi ale kɔni ka laɲini fɛn min depuis a bɛ sigi fanga la wagati min na. Ko maliden kelen kelen fɛn fɛn bɛ janginɛ n'u mago bɛ se ka se dɛmɛ n'ale bɛ se ka a kɛ o ye. Donc janginɛ ale bɛ jɛ a ka sara yɔrɔ dɔw kɔ janginɛ ka kɛ o malidenw u dɛmɛ. I b'a ye ka fɔ janginɛ halisa a bɛ ka taga ni o siraw de. Janginɛ dɔn caman kɛra mɔgɔw ye i b'a ye ka fɔ janginɛ ambulance médicalisée dira janginɛ kɔlɔnw senna yɔrɔw la janginɛ ko caman baw kɛra halisa janginɛ Agibu Damel ale ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko yanni transition kɔni kun bɛ ci wagati min na olu kɔni seko ye fɛn fɛn janginɛ ka kɛ maliden kelen bɛɛ lajɛlen. Donc olu bɛ u seko ni u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ o la. Janginɛ Jean Zerbo ale kɔni folikan kɛrɛnkɛrɛn ta janginɛ ka ɲɛsin Asimi a n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Janginɛ k'a y'a yira k'a fɔ sɔngɔli olu ka sɔngɔli ye tile 40 de olu kɔni bɛ ka o sun donc awɔ janginɛ tana donc o tile 40 sun kɔfɛ janginɛ ko paki o kɔni fana bɛ k'a sɛnsɛn na donc ni fɛn minnu dira ma janginɛ k'a nafa b'u kan kosɛbɛ. Paki bɛ kɛ a tɛgɛ marché kɔnɔ de. Donc janginɛ k'u kɔntana fana fo ka taga fɔ ka a to ten. Avril. D'accord. Donc janginɛ k'olu kɔni kɔntana kosɛbɛ fo ka taga fɔ ko a to ten ko Asimi fu kosɛbɛ halisa ko olu kɔni bɛ duwawu kɛ yalasa transition bɛ se ka kuncɛ ɲuman na cogo min na ani ka se ka duwawu don kɛ gɛlɛya fɛn fɛn malidenw ka janginɛ a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka bɔ malidenw kan cogoya min na olu fana seko ye min ye et puis janginɛ ko nin ye kunnawolo de ye ka ɲɛsin olu ma sabula k'a b'a yira k'a fɔ ko ɲana wolomali tɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la k'i ye chrétien ye i ye silamɛ ani janginɛ minnu bɛ ka an ka laadaw pratiquer janginɛ ko b'a yira k'a fɔ ko wolomali tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ye kelen donc k'u bɛ Asimi fo nin waleya in na ka ɲɛsin olu ma kosɛbɛ. Awɔ Jean Zerbo ko baara ko a ɲɛna duwawu minnu bɛ ka kɛ Ala ka a minɛ o tɛ an ka foli bɛ u ye u bato Ala k'a ɲɛ. Amina yarabi. Ka taa n'an taara ni kibaru ye an bɛ taa Sheikh fan fɛ fɛn min ye jo sariya kulu dɔ ye su saba i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye tile ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ bi i b'a ye k'a fɔ sibiri don o kulu belebele in kɔni sigira n'a ma ye k'a fɔ a kulu a sigira bilenna ni miirina ni faamu minnu bɛ u la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ɲɛfɔli kɛ a la an bɛ taa Diago fan fɛ. Kulukura dɔ sigira sen kan anw ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ wele ko Observatoire pour la défense des droits de l'homme et de la démocratie ODD-HDM u y'u ka baaraw nundon kɛ ka bɛn ni février kalo tile 24 san 2024 kunnafonidilaw tɔgɔla soba la maison de la presse kɛnɛ kɔfɔlen baabu kun tɛ dɔwɛrɛ ye yuruguyurugu démocratie ale ni jo sariyaw an ka jamana kɔnɔna la a kɛnɛ kan musojɛkulu sifinakaw kunnafonidilaw ale ni jo sariya tɔn minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen y'u jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔna la yuruguyurugu kɛlɛli ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la kulu ɲɛmɔgɔba Mamadu Sɛnsi Kulubali ale ye nin de fɔ. Ne tɔgɔ Mamadu Sɛnsi Kulubali a ka laɲini ye min ye yuruguyurugu ko min bɛ kɛ ka mɔgɔw fara o min bɛ kɛ Mali la ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na o min bɛ kɛ Mali la ale ni mɔgɔ minnu bɛ walitaw ta par d'autres trichements k'a sɔrɔ u ma kan ka olu bɔlɔ u niyɔrɔ la ou bien k'u ka niyɔrɔw ta ka taa n'a ye niyɔrɔtigiw yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ an b'a fɛ k'o kɛlɛ de daminɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi n'an m'a kɛ maintenant dans 10 ans an tɛ se k'a kɛlɛ tuguni a kɛlɛ wagati bɛ yen sisan an bɛ se ka caman de bɔ a la parce que a kɛlɛ a ma nɔgɔn ni baara tɛ jamana kɔnɔ corruption a bɛ bonya ni denmisɛnninw ye baara sɔrɔ ale ni minnu bɛ baara la u ka hakɛ bɛ d'u ma n'u bɛ baara la min bɛ se k'u balo f'u ka se ka économie kɛ k'u ka compte dayɛlɛ n'u taara retraite la u bɛ balo min na tant que an ma se k'o de kɛ a kɛlɛ tɛ se ka ban parce que kɛlɛ ni survie ko de don n'i y'a mɛn k'i tɛ kini kumunen dun i ye kini de dɔwɛrɛ ye sinon i b'a kumunen an b'o o wagati de la sisan an bɛɛ de ka kan k'a kɛlɛ ta pour que k'a kɛlɛ yɛrɛ ta il faut k'an ka baaradaw dayɛlɛ fan bɛɛ fɛ o de y'a kɛlɛ fɔlɔ ye ka mɔgɔ mina k'a don kaso la ou bien k'a bali k'a bali i tɛ se k'a bali kɔngɔbagatɔ n'i ye kini tasa sigi a kɔrɔ a b'a dun i jɛnna n'a ye ma jɛnna a b'a kɛ donc pour que o kana kɛ il faut k'a ka se ka kow de sigi sen kan Mali économie ka yiriwa gouvernement tɛ se k'a yiriwa mɔgɔ wɛrɛw tɛ se k'a yiriwa ni kɛnyɛrɛyew yɛrɛ tɛ olu de bɛ investissement kɛ k'a fɔ n bɛ na ni entreprise dayɛlɛ
a tɛ miiri k'a bɛ baarakɛla ta n bɛ nin sɔrɔ après a bɛ se k'a fɔ n ka kan ka baarakɛla ta n ka kan ka gardien ta n ka kan ka nin ta chauffeur ta o de bɛ na ni yuruguyurugu kɛlɛ yɛrɛ o y'a fɔlɔ de mɔgɔw caman ka se ka baara sɔrɔ o bɛ caman bɔ yuruguyurugu kɛlɛ la a tɔ comme on le dit o ye kolokojuguya de mɔgɔ tɛ tɛ dɔw bɛ hali n'u bɛ miliyari gagné f'u ka sonyali dɔ kɛ fɔlɔ f'u ka dɔ ta o kɔni o bɛ se ka kɛlɛ an bɛɛ bɛ se k'o kɛlɛ kɛ mais min bɛ yen bi il faut que gouvernement ka se k'i sigi ka réfléchir kɛnyɛrɛyew an bɛ se k'u dɛmɛ cogo di k'u ka entreprise dayɛlɛ n'u ka entreprise dayɛlɛ u bɛ impôt sara u bɛ taxes sara u bɛ baarakɛlaw ta ayiwa fɛn caman bɛ yen u bɛ don k'o bɛɛ kɛ gouvernement tɛ se ka o baara kɛ gouvernement ka facilité de k'a nɔgɔya kɛnyɛrɛyew bolo u bɛ se ka a baaradaw dayɛlɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma don yuruguyurugu ko an ka baara kun fɔlɔ ye ka sensibilisation kɛ fɔlɔ sensibilisation kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ k'an bɛ taa k'an bɛ nin fɔ tan o tɛ an ni gouvernement de b'an sigi jagoya a diyar'u ye a ma diya u ye an b'an fɛla f'u ye n'u ma sɔn an fana bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ baaradaw ka créer denmisɛnninw ka baara n'o sera ka kɛ caman bɛ bɔ a la mais tant que olu bɛ yen baarada créer a ka gɛlɛn insécurité bɛ yen i t'a dɔn n'i ka entreprise dayɛlɛ est ce que u tɛ n'i tɔɔrɔ u bɛ n'i tɔɔrɔ o bɛ yen o bɛɛ de kɛlɛ bɛ kɛ pour que an yɛrɛ dɔrɔn tɛ kɛnyɛrɛyew ye nationaux bɛ yen internationaux bɛ yen n'u y'a ye k'a ka nɔgɔn ka entreprise dayɛlɛ Mali la u bɛɛ bɛ na n'u nana u fana bɛ investissement dɔrɔn de bɛ se ka baara dayɛlɛ mais ka mɔgɔw wele ka wari d'u ma o ye donatɛmɛ de ye o tɛ laban o ma kan ka kɛ jamana kɔnɔ ka ko nɔgɔya o nin na kalo kelen kalo fila c'est fini a tigi bɛ sigi fantanya la nɔ na o de ka kan ka dabila n'a bɛ wari fɛ a ka fa ka baara de kɛ n'a ko k'a bɛ baara fana kɛ il faut k'a ka baara sɔrɔ baara dɔrɔn de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la baara dɔrɔn de bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ka se ka u kungow ɲɛnabɔ ka sɔrɔ u ma mɔgɔ dɛmɛ ka sɔrɔ mɔgɔ m'u dɛmɛ u yɛrɛ kun wari b'u bolo u b'u ka kow kɛ. I y'a faamu. Nino. An bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ. Su saba an bɛ taa ni kibaru ye n'an taara ni kibaru ye i b'a ye k'a fɔ Adama Ben Jara Ben le cerveau n'a ma ye k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛlen ale kun welelen don cour d'appel la yan nɔ i b'a ye k'a fɔ kana bila a ka fɛn min ye latigɛ olu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a ka ko a kan ka jalatigɛ cogoya min na n'a ma ye k'a fɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ko a baara ko k'a bila bi tɛnɛn la bi tɛnɛn i b'a ye k'a fɔ cour d'appel kɔnɔna na fɛn min Adama Ben Jara Ben le cerveau a kibaruya kɔni a na di ni mun bɔra la n'Ala sɔnna ma an n'o di maaw ma nɛgɛ kanɲɛ 14 k'a sababuya kɛ bi cour d'appel la a bɛ bila wa a tɛ bila wa da na don a la sabula kiri kɔni a kɛra a jira k'a fɔ ko jaabi olu dili kun bilalen don tɛnɛn tɛmɛnen na n'o baaraw ma se ka kɛ an b'a jigiya n'a bilala bi la a na kɛ bi n'a kɛra bi da ɲuman Ala ko o don a la fiɲɛbɔ da Ala k'o di a ma Ala k'o d'a ma an t'a fɔ ten voilà dɔ bɛ yen an ka taa lancement de la semaine nationale Jangne b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na lancement de la semaine nationale Jangne o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye a tɔ fɔ l'harmonisation des symboles du Mali Jangne b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na cérémonie de lancement de la semaine nationale pour l'harmonisation et l'utilisation des symboles de l'État Jangne o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye Mali kɔnɔ Jangne Mali symbole ye fɛn min ye fɛn min b'a yira Jangne k'a fɔ ko nin ye Mali fɛn Mali ka a bɛ fɔ cogo di symbole voilà Mali ka nɔbilabaw dɔw ye ne Jangne i b'a ye k'a fɔ o semaine kɔni bɛna lancer Jangne semaine lanceli kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye yalasa ka se k'a dɔn n'i ye nin symbole ninnu Jangne nin symbole bɛ tali kɛ mun kan i b'a ye k'a fɔ Jangne symbole bɛ tali kɛ 5 kan Jangne Mali hymne national drapeau a devise a armoire et puis les sceaux aussi Jangne i b'a ye k'a fɔ a bɛ tali kɛ nin fɛn 5 kan
jangne waye ka fo ministry mi nga ci nyashinu no jangne anga justice ma ale ko na yera jangne ka fo ko ni so ni sambuli munu mena jangne ko adonente kosobe mali den chama ne bena jangne uteni fanu no donc ba nyogana ali mo mena jangne ka fo ku be barake jamana yere ka e chake da jangne mo ko chama bali bena jangne ko uteni fanu no donc ba nyogana dai waye ka fo jangne semani lancement na aduna damne fem domina ore marsikalu klina ni katabla jangne marsikalu klitana ablu so yira fana jangne ka fo ko alison mena de semaine kona la jangne kadam na nga kalanso fitinu na kata sifo kalanso bawla jangne ko lison koni mena di kalande no bela jina yala sa bela jili miseka don jangne ni nga jamana semol ni metalika munika ni me utiliser chugo di jangne na faju me ninka ni na faju me ni na nere ka ni na faju me ni na jamana yere ka jangne ukoni mena u baraw de sigi senka yala sa abela jili miseka don ka adona kari chugumna ni ikana na flituni et puis e ka fo jangina armoire munu bina suga ka chandon jangina abtu ga nyagam mo bulu donc ka don yeni tay awo voilà donc jangina semaine ko ni akun à lancement bina ke odika donc semaine lancement bina wo donc asu saba la gagne amda anagi abani Abana. Jangne sabalsa. Muna flota ne. Muna flota no kana digila. Muna flota no me. Sheikh Ismail Ba. Kabo kulokani belebele. Ibe ado. Kulokani belebele me kulokani ga ufe. Na be to ga don kere ni sigi ko Qur'ani to la do. Susa ibe kafo akoni taraka da adisilare ibe ga symbole munu fo otote o medai. Ibe kafo chevalier de l'ordre national Sheikh Ismail Ba kulokani ka ufe ibaye ka fo akoni ay medeso de jangna ko nyana anyana ajamu badi ba ay jangna ni te fin fulo ni min kera kanya jangna mi fo ni ma ke kanya fana be fo ni mun gera kanya be fo donc karamo kaga do kanye o medaye kola ke shini kenai ame foli ko di ama akelen to kala ka kulokani ka bela jelen fo Sheikh Ismail Ba ame foli ko di ama kaba mama fale no de itaye ati alete aga kuma mancha atawro mancha adoro mancha aboro mancha awodu ame foli da ma fo kulokani ka kanti ko bay ko kanti ite sabali asafula ni ayo ni ngule ko kanti ayo onyele karamo fo ko so katani kibaro e nantrani kibaro ibaye ka fo na manye soroba shobe daga fa dobala ka kwa ka Allah CDAO IAC suswe ibaye ka fo atusuri to uya gazibiri do femi CDAO koni uya yera ka fo guni jamana sabao kuye akilina munta kuka fere ani dabalike kuka alaje ije bala koroblo jobila fiye ko Sheikh Ismail Ba ba ko kanti ni karamo ko bele ajangna ko mala jamma e kanti ay badu sa sabali en karamo bele na ma jamma e kanti jangna fanare agela ra do karamo do kay ala ka akili manda na ma ajangna ko jam e bari fanay ay ne bulu ya gelara don mana ka swahili nyumana wala karamo ka do gela swahili nyumana abe mallan karamo waro ko ni makuma jugu fo mene floni ni mu not abeta ne susawa ibaye ka fo femi sido ko ni ya yera ka fo ko malini burkina ko an jolme gumunga ko anga alaje doni ko ala don ki ga position ko ga reconsidérer o goro de igi yelma doni chen ka yelma doni do ala ka so buya ke ibaye ka fo sido ko ni wi mirina bauta kenenga mirina munu tara o te dore ka fo nyangini mini gerente mini atara ka sigi Niger dala embargo kibla bargon kono ki idadu matima ngame ite mama ngame fente dima dite dima tote dima foi ibaye ka fo na manye o bara o kera sido jamana nyema fe ka kenyini gelami ni atara ka nyeshi Niger ma bazum alega fanga dabri ko fe
kɔni y'a yira k'a fɔ su saba ko o gɛrɛntɛ min n'a sirila Niger da la a gɛrɛntɛ k'a bɛɛ lajɛlen wulila k'a bɛ wulila Niger dɔrɔn tɛ dɛ k'a fara anw yɛrɛ ka ba Maliba ka taa se Burukinakaw ma le pays des hommes intègres i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ u ka gɛlɛya dɔɔni tun bɛ ka ɲɛsin anw bɛɛ lajɛlen ma halisa gɛlɛya misɛnninw u y'a yira k'a fɔ su saba ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ko nin bɛɛ wulila ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn dɛ tiɲɛ tɛ jama kɛlɛbaga o ye laloma ye su saba i b'a ye k'a fɔ u taara ɲɛfɛ u ma d'aw ma dɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ ko Bazoum min na a minɛnen bɛ Niger jamana faamaw bolo bi k'u ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ ko ka Bazoum bila joona walasa a bɛ se ka sigi ka taa ka denbaya la cogo min na hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la su saba CEDEAO kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ olu fɛ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ sigi sen kan walasa gɛlɛya min ni a bɛ tɔn kɔnɔna la nin waati na i b'a ye k'a fɔ a kɔni gɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogoya min na Macky Sall a tun bɛ yen dɛ Macky Sall ko k'a tun bɛ yen n'a fana coup d'état kɛ o non Mali Niger Burkina an ka siège tun bɛ yen nɔ k'an ka drapeau k'a la awɔ ka jibitɔniw sigi a ɲɛfɛ nka maa tun tɛ yen o kɛra chaise ni ji dɔrɔn e tun bɛ t'i sigi yan n'i taara i sigi n'i nana Asi n bɛ sɔn ka ko dɔ k'i la dɛ mais i tɛ to yan an tun bɛ cɛ dɔ in bila ka taa yen ale bɛ se ka taa ale tun bɛ se ka taa Kofi lui peut partir Sisaba i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten ko in kɔni a ye dadigi kɛ jamana dɔw la fo ka taa fɔ a to ten i n'a fɔ anw ta waati an donnen bariko kɔnɔ a ye fɛn min cɛpjɛ ni Macky ale tun bɛ to k'a fɔ ko a ye dayɛlɛ ninnu ka tɛmɛ a ye dayɛlɛ dɔw ka tɛmɛ a kana bɛɛ bila i b'a ye k'a fɔ o kɔni kelen Sisaba o kɔni k'o ye bɛnɛ sɔrɔ dɛ Patrice Talon k'a tilalen bɛ a da la k'an bɛɛ la bi k'a sababuya kɛ gɛrɛntɛ min n'a taara ka Niger sɛgɛrɛ Niger yɛrɛ kelen tɛ koyi a degun bɛ ale yɛrɛ kan bi u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn bɛ sigi sen kan walasa nin jamana ninnu u bɛ se ka sigi CEDEAO kɔnɔna la cogoya min na k'u b'a ɲini ni jamana ninnu fɛnɛ fɛ u fɛnɛ jɔlen bɛ go min kan u ka yɛlɛma dɔɔni don u taabolo la walasa ɲɔgɔn faamuya u bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na jamana ninnu bɛ se ka segin ka na cogo min na k'a ye mun daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa n'a ye u da sera fɛn caman ma dɛ u ka warikow b'o la yɛlɛmaba minnu n'u yɛrɛ ka faamu na k'o kan ka don fɛn min ye tɔn yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ politiki tɔnw na société civile i b'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka sigi ka na olu ka kulu bɛ se ka don cogoya min na CEDEAO kɔnɔna la o yɛlɛmaba ninnu da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na Sisaba u kɔni y'a faamu k'a fɔ ko don n'a nataw la hakili jagabɔ halisa a bɛ taa sira jɛlenw fɛ walasa bɛn ani kelenya a bɛ se ka n'an ka gun kan cogo min na sabula n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ faraɲɔgɔn kulu dɔ bi in na farafinna ni maa bɛ se k'i kun kɔrɔta ni a ye a sigicogo la hali n'a sɔrɔ kɛwalew la o n'a cɛ ka jan ko jɛgɛjala ani baji an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ Ala k'a ɲɛ an bɛ taa IM k'u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la dɛ ka joli di o baaraw k'o kɛ o ka ɲi dɛ o ka fisa ni minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'a fɔra ko k'a fɔ ko ka secrétaire général sigi n'u bɛ marifaw ta olu tɛ se ka joli di maa min bɛ fɛ ka joli bɔ o bɛ joli di an bɛ ninnu fo u ka hakili la ni ɲuman min kɛra o fɔtɔ ni juguman min fana kɛra o fana fɔtɔ denmisɛnnin fitinin lycée kɔni i janfalen b'a la o ye san 20 ye i t'o sɔrɔ lycée la i t'o sɔrɔ la san 20 san 21 an b'a fɔ ten parce que ni an ne visera dɔw na dɔ fara kan o tɛ wa ninnu kɔni ka hakilina ninnu ka ɲi maa min bɛ joli di o tɛ joli bɔ maa min bɛ joli bɔ o tɛ joli di parce que ɲaa e y'a bɔ kɔni e bɛna di cogo di Ala k'an kunna diya a ɲɛfɔ kuma ka ca Jangine i b'a ye k'a fɔ n'an taara ni kibaruyaw ye halisa taa n'a ye i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na IM Jangine u kɔni ye dɔn kɛ dɔn min n'u bɛ tali kɛ jilidi kan an ka finitigilakaw ye Jangine i b'a ye k'a fɔ i b'a fɔ n delila k'a fɔ cogo min na Jangine ka tɛmɛ u kɔni ko olu ka laɲini de Jangine finitigilakaw ale ni population u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na finitigilakaw k'a dɔn fana Jangine ko mɔgɔ bɛ u kɔ u bɛ ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ jamana de Jangine u bɛ ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen donc u fana k'a dɔn vraiment k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ u kɔ u kun kɔnɔna na Jangine u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ an ka finitigilakaw halisa olu seko ye fɛn min o de ka jeli di u ma Jangine
minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ bana janginɛ ni jeliko dɛsɛ bɛ u minɛ donc olu bɛ jeli minnu di ni a nana n'olu nana janginɛ yan yɔrɔ in na janginɛ jeli ka se ka di olu ma ka se ka olu furakɛ parce que ni finitigilaka kelen sauvera janginɛ c'est comme jamanaden bɛɛ lajɛlen de sauver don parce que u bɛ anw de kama donc u bɛ ka anw de sécuriser anw n'an ka minɛnw ani an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen janginɛ u bɛ ka anw de sécuriser donc i b'a ye k'a fɔ u kɔni y'a yira janginɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i seko kɛ nin ko in na mɔgɔ si kana to kɔ ko mɔgɔ si kana to kɔ awɔ janginɛ ko mɔgɔ si kana to kɔ donc u bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen invité ka u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ finitigilakaw ye o de ye kuma bakuruba ye a diyara n ye awɔ nin ɲɛna dɛ a ɲɛna fo ka taa fɔ a to ten o tɛ awɔ a ɲɛna surɔ makana k'i kun bɛ dɛ l'excellent Mohamed Dramane Traoré lieutenantisation ou bien colonialisation de l'eau banfilajɛ dugibajɛ an bɛ foli ko di makanaki ma k'a ni sɔgɔma k'a fo kosɛbɛ a ka hakili jagabɔ la a ye caman fɔ dɛ a ye caman fɔ surɔ dɛ kalanbulon don a caman fɔ ne den don dɛ i den don n den don n den don n bɛ dugawu k'a ye k'a Tarawele an b'a fo awɔ k'an b'a fo yan kosɛbɛ an bɛ foli d'a ma dɛ Tuseba n'an taara ni kibaruyaw ye i b'a ye k'a fɔ kibaruya an bɛna n'a ye ba politiki ale bunna an kun kan ba politiki dɔwɛrɛ tɛ kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko M5 RFP Susaba a bilama a kɛlen don bi daga wulilen don Sonkala a ma ye k'a sababuya kɛ gɛlɛya kɔni a tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ Susaba ɲɛmaya i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaya ko kɛlɛ don jɔyɔrɔ ko kɛlɛ bi i bɛ se k'a fɔ o de bɛ M5 RFP o bɛ a kɔnɔ an t'a fɔ ten jɔyɔrɔ ko kɛlɛ jɔyɔrɔ de don karisa ka bɔ a la karisa ka bila a la i b'a ye k'a fɔ o kuma de kɔni o de kɛra sababu ye bi farafarali olu bɛ sen na k'a sababuya kɛ i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ kɔni k'u labɛnnen don u fɛ don tɛmɛnenw na Susaba ko comité stratégique wa comité stratégique n'a ma ye k'a fɔ k'olu kan ka sigi kɛ ko fɛn min ye lakana tigilamaw ye k'olu yera kɛnɛ kan olu yera kɛnɛ kan cogo di i b'a ye k'a fɔ u ka vice président min ye n'a bɛ fɔ ma ko Buba Tarawele i b'a ye k'a fɔ k'ale kelen ka miiri n'a ka faamu na k'ale ye finitigilakaw ta ka na ni o ye nin sigi kofɔlen kɛnɛ kan ko k'a sɔrɔ u ka sigiw la i b'a ye k'a fɔ ko o baara ninnu kɔni ko olu tɛ kɛ n'a ma ɲɛ a ko a kɛra ten dɔw kɔni bɔra kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ka taa sigi ka taa a kɛ sigi kɔni kɛlen sa olu y'a jira k'a fɔ ko u kɔni mina Buba ko ka a nɔrɔ ko ka a bila Buba wa a nɔrɔ bilala dɛ a nɔrɔ bilala ni maa min ye o tɛ maa wɛrɛ o ye Imam Umaru Jara Musabugu belebele Musabugu imamu jɛma in i b'a dɔn i b'a dɔn Imam MPJ faso yele i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ne bilala fɛn min ye Buba nɔ la k'ale kɔni ye fɛn min ye bibi na comité de stratégique i b'a ye k'a fɔ ko ka ɲɛmaya furancɛ fanga intérim o to ye wa waati kunkurunin fanga i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni o dira ale ma n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Buba kɔni ko a bɔra a jɔyɔrɔ la o ye Imam Umaru Jara ale n'a ka mun ye ale bila u ɲɛmaya la olu ka faamu ye fan dɔ in fɛnɛ fɛ Susaba olu fɛnɛ kɔni ma ko bila da kelen la koyi jɛ yɛrɛ ma kɛ ni a ye olu y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɛlen filɛ ka nin baara kɛ nin ye ko jɛn tɛ kɛ n'a ye bi jɛn tɛ kɛ n'a ye sini i b'a ye k'a fɔ ko Buba k'o de ye comité stratégique président ye wa Sogɛl i b'a ye k'a fɔ o kɔni Buba y'o ka danga ye vice président dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale de ye ɲɛmaa ye Susaba o tɛ Buba vice président ko a bɛ a nɔ la bi ko a b'a nɔ la sini n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten ɲangili bere kɔni a taara fɛn min ye FSD maaw fɛ FSD min ni a fɛnɛ ɲɛmaya bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga bolo i b'a ye k'a fɔ olu fɛnɛ wulila olu kɔni ye bere kɔni ta bere in talen Susaba u ye maa caman ɲangi dɛ k'a sababuya kɛ Susaba k'a fɔ ko u taara ko dɔ boloda M5 RFP kɔnɔna la ni jɛ a ma kɛ ni a ye FSD kɔnɔna la k'a sababuya kɛ k'u bɛ comité stratégique la FSD de tɔgɔ la n'a ma ɲɛ k'u bɛ comité stratégique la FSD tɔgɔ la k'u taara waleya kɛ waleya min ni FSD maaw ma jɛ ni a ye o nɔ ka FSD fɛnɛ a jigiya k'a fɔ ko k'a ŋaniya ta ko ka ni maa kofɔlen ninnu ko k'u ɲangi
ko hunyang nare aga do yini mo fe kunyang nare gui ba mu ta kai ba do mutakatal ba mu ta iba ka fo FSD ga sigi kene ka iba ka fo ba mu ta ko ni ko ale shishbana FSD ko na la ka baro nyongirila sinidi faso yiriwato ba mu ta ko fe Ibrahima Sila EDR iba le do procès salku ka mo o to lié iba ka fa kale fere nyangirila Poli Ismail Buru président di Arama iba ka fo ale fere nyangirila su saba FSD mau fe ni be de feto ene abeglu no sigi kele na M5RP na manye ka fo FSD fere ko ni o ke buba ale fere na ga kamao M5RP comité stratégique buba anta voté M5RP comité stratégique buba olu fere che motuni mamunu be ka fo nul tarab sigi do enke ka kla ko olu fere nyeng olu mau fere ga chare atonga cha mau ga cha ne bulunga akun klana nu flyo M5RP malikura awo beno on yema be docteur Konate bulo sisa Mahamadou Konate ibale do mado anyema ba le bulo ole bachili madam sike ya tuzo burbo siribe boniba siribe olu tay M5RP malikura anna la ni fena ga tukomna wulalaina on na manye ako abete Imam Umar Jara comité stratégique Imam Umar Jara anta voté olu fena ga sigi abeke bi ka be ga bitar ga yorola ne ka ta ani woro ko konu ka kera tukomna ko muna nyefoli ke affaire archive fentambulo ka fala de ote akili jagaba bunya ni karama gonna la amin ga juru di mama ala ka kunaja amin ala ka kunaja amin ala ka kunaja amin Allô? Assalamu alaikum jagina. Digo. Jala. Bashite. Allah alhamdulillah. Nyima gorogo. Allah bashi foita alhamdulillah. Awa. Bashite. Bashite no. Alhamdulillah. Awa. Foldo. Ajaranye. Digo. 20 20 18 65 20 20 18 65. Zora wole la ne dunga tegareni o teta sek fanve. Allô? Allô? Ansoma. Monsieur Janne. Hein? Jara. Aba samagi. Monsieur Korbachila. Bashfete no. Demado. Bashfete demala. Kilifo. Ajaranye. Asusa bafo. Susa ba kulobila. Anyema fo animas. Ube kulobila. Ila technicien fo. Cheikh kulobila. Alame joklu befo. Ube kulobila. Vie kuriba anfa manamare. Atunare die wo yuba o bere tunnenu ku kana ne aya damna nyo fede aya damna nya fede kala kana ke basi amina arabi ko de fana ka chaw ay ne ba fo afu ku kana vieni yuba vieni ka fadon yuba ya ke lo kitage tai anfa mana kuma kama ay bo ugana
Ayiwa jɛngɛ hein comme aw ka Tarawele fo sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la débat ɲɛna Mohamed débat ɲɛna sɔrɔ ko a bɛ fo kosɛbɛ a bɛ fo kosɛbɛ ni b'i ka baara dɔn i bɛ fo kosɛbɛ mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ i ci la o kɛ ko ɲuman kɔni jamana in Ala k'a basigi amin ka baara cogo ɲuman di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma amina rabi ni mɔgɔw ye ninnu ka exemple su jamana in a bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ a bɛ taa ɲɛ awɔ Jɛnɛ est-ce que an mago bɛ nin ko ninnu na sisan jamana in kɔnɔ wa ko jumɛn M5 RFA ko in mɔgɔ ninnu bɛ a bɛɛ cɛkɔrɔba si tɛ denmisɛnnin ye denmisɛnnin kelen t'a la est-ce que an mago bɛ nin ko ninnu na an bɛ don min na bi jamana in kɔnɔ wa diɲɛ ba mɔgɔ bɛ anw kan min bɛ anw ka Mali kan bi Ala de b'o dɔn Ala kira b'o dɔn ninnu mɔgɔw b'o dɔn a fɔ il est temps que a fɔ ma fɔ il est temps que an ka bila sa an ka nin ko ninnu dabila sa k'an ɲɛsin jugu minnu b'an kan frontières datugura dumuni minnu bɛ don an kan olu tigɛlen don an na ne hakili olu kan ka fara gouvernement de kan an ka se ka ɲɛɲini o kow la an ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na an ni diɲɛmɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na tubabu ni dalen b'an ni ka tɛrɛtɛtɛ olu tɛ fara gouvernement kan k'o ko de ɲɛɲini jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ wa u bɛɛ bɛ mɔgɔw fantanw bɛ kule la ko courant tɛ yen baarakɛlaw bɛ maɲumako la denbatigiw bɛ maɲumako la courant tigɛlen b'u la u tɛ se k'u ka baara kɛ k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ ka se k'u ka denbaya lafiɲɛ ninnu tɛ miiri o la hali bi fo ninnu bɛ taga don o don ko ninnu sisan nin kɛra ka nin anw mago tɛ nin na sisan u k'a kɛ Ala ni Ala kira kama u k'u ye silamɛ ye u bɛ sun u bɛ seli u k'a kɛ Ala ni Ala kira kama u k'a to faamaw k'u ka baara kɛ jamana in ka se ka avancer n'olu tɛ avancer u k'a to anw ka avancer u k'a to faamaw k'u ka baara kɛ denmisɛnnin minnu bɛ maɲumako la olu ka se ka san sɔrɔ ka yɛlɛ ka se ka dɔ k'u mansa kɔrɔw le ye u k'a kɛ Ala ni Ala kira kama u ka sabali vraiment Mali mago tɛ nin na bi an mago foyi de tɛ nin na bi ne hakili la olu kan k'a ɲini ka gouvernement dɛmɛ an bɛ courant ko min na k'o baara ɲɛɲini k'o bɔ o kɛ balo tɛ jamana kɔnɔ u kan ka ɲini ka gouvernement dɛmɛ balo bɛna jamana kɔnɔ cogo di olu t'o kɛ fo ninnu cɛkɔrɔbaw de bɛ taa ɲɔgɔn ka duloki k'a minɛ hali bi Samake Ala ka tile hɛrɛ d'an ma 20 20 18 65 20 20 18 65 a ka ɲi taa n'a ye allo an sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Maru Kamara Grand Tigibugu Maru an tulo b'i la i b'i kumakan kɔrɔta dɔɔni d'accord ne bɛ ɲini aw fɛ aw ka baro ka di baro ka di fo ka tɛmɛ jamana min to nin cogo la a bɛ gɛlɛya dɛ CEDEAO ka ko ma ban ayiwa jamana kɔnɔla yɛrɛ k'o tɛ ka ban ko M5 u yɛrɛ ta kɛ M6 san k'an yɛrɛ sɔrɔ sa bɛɛ kɛ i t'a la ni bɛɛ tɛ i t'a la o ma fisa ni nin ye place ɲini o tɛ se ka kɛ nin cogo la tan dɛ f'u kɛ sabali musokɔrɔba ye min fɔ sisan Samakɛlaka Samakɛlaka tɛ tiɲɛ fɔ sa mais a ye tiɲɛ fɔ nin na dɛ ko vraiment ka kuma ye tiɲɛ yɛrɛ a ka k'u kɛ sabali an ka jamana in taabolo ɲuman ɲini n'an y'o sɔrɔ an na taa M6 la ka M5 to yen Kamara o kɔni kun ka di ne ye o kɛ sabali Kamara an b'i fo Kamara ni Samake olu y'a ye 20 20 18 65 20 20 18 65 65. Allô? Allô?
Allo an sɔgɔma. Bonjour. An kulo b'i la tɔgɔ ni jamu. Allo. Sécurité t'ale kɛrɛfɛ. Allô? Allô? 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Allô? An sɔgɔma. Bon, comment? I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ouais. Hein? Bonjour. Allô? Allô? Ouais. An kulo b'i la i tɔgɔ ni jamu? An tɔgɔ Cheikh Tumara. Cheikh an kulo b'i la. Merci. Bon, sira y'o ta nin. Bɛɛ kuma olu fɛ fɔlɔ. Parce que olu tun t'a dɔn k'a bɛ segin niveau la. Bon, ni ko min taara ka ban. Donc an bɛ dugawu de kɛ dugu ɲɛ dɔrɔn. Jamana sabati Ala k'u ka laɲini sabati. Amin. Komi Juba ni Gezi bɛ. K'an k'u kɔrɔkɛ k'u ka dugu ka kuma. K'u ka kuma. Voilà, parce que samedi sun yɛrɛ n'u tun bɛ baro la. Juba ni Gezi. Donc an bɛ deli kɛ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Amin amin. Ala k'an faso tɛ. Amin. Voilà. A kɔrɔkɛ ka message ɲɛna dɛ. Kuma ɲɛna dɛ. Yuba ko k'ale bɛ kita. K'a bɛ kita k'a bɛ bɛɛ fo. Ko de la a tɛ ka kuma. An bɛ foli d'a ma. Sinon biye bɛ yan dɛ. A bɛ lafiya bugu an bɛɛ la a bɛ yen. Biye bɛ yan baasi foyi t'a la. K'a ka na. Ne bɛna fɛn fɛn ma bi a bolo ko ne bɛna dɔ faamu. A bolo k'i bɛna fɛn faamu. A fɔ n kɔrɔkɛ Burama ye k'a k'a fɔ ko vie ka na. Vie na. Waati banna. Ale sɛbɛkɔrɔ tɛnkuna yɛrɛ yɛrɛ koyi. Foli kɛ an k'a bila yan. Ka bɛɛ lajɛlen fo Jaginɛ. Ko bɛɛ lajɛlen excellent semaine. Awɔ. Ka bɛɛ fo mɔgɔ ma kun sɔgɔlen bɛ anw na sɔgɔmada in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 14 an n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni kibaruyaw kɛra cogo min na k'o di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Kelen na radio La Voix du Mali sigiyɔrɔ bɛnnen don Banankabugu ma zone